An bi aw bɛɛ lajɛlen fo ni farafinya foli ye. Ɔ, minnu ye silamɛ, an b'a fɔ olu ma ko asalamu aleykum. Minnu ye kerecɛnw ye, an b'a fɔ olu ye ko aleluya. Ka bɛɛ lajɛlen fo k'i waleɲuman dɔn i sigiyɔrɔ la, Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Aw sɔgɔlen de bɛ Kamiti Media la bi. Ni an filɛ nin sanga min kɔnɔ bi ye novanburu kalo tile 4 ye, san 2023. An bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn. Ko laadalako bila mɛn di du kelen ɲɛgwan ye. Ɔ, nin y'an ka laadala sigi ye, sigi min bɛ kɛ kɛnɛlon o kɛnɛlon, n'a bɛ fɔ ko samedi, an ka foroba baro kɛnɛ kan. O foroba baro de dabɔlen don mun kosɔn? An ka se ka mɔgɔw lasɛnɛ plateau sanfɛ. Ɔ, ni minnu bɛ se ka plateau sanfɛla sɔrɔ, olu ka se k'u to fana jan fɛ telefɔni siraw fɛ, komi n'a fɔ an bɛ deli k'a kɛ cogo min na. Ɔ, an ye an balima dɔ lasɛnɛ Kamiti Media plateau sanfɛ. Ɔ, an bɛna a yɛrɛ ɲininka tɔgɔ a n'a jamu, a n'a yɛrɛ ye jɔnni ye. Ɔ, an tɛna bila dagirinda la koyi. Ɔ, an balimakɛ, kuma b'i bolo. E yɛrɛ, i tɔgɔ ani jamu, ani e yɛrɛ ye jɔnni ye? Ne tɔgɔ ye Mamadu Buwarɛ. Mamadu Buwarɛ, an ka bi thème ye min ye, o ye an ka laadalakow ye, parce que an ka laadalako caman lagosila, k'a minɛ an ka bolokow la, ka na kɔmɔkow la, ka na ndomokow la, fo ka na se an ka kɔrɔdugakow ni fɛn caman caman, a bɛɛ lajɛlen lagosila sama diinɛw fɛ. Ɔ, o la an ka bi kumada y'o ye. An bɛna e ɲininka. E fana ye mɔgɔ ye, a bɛ n'a fɔ i bɛ caman kalama o la. Ɔ, ɲininkali y'o ye bi. Ɔ, yanni o cɛ, an yɛrɛ ye lasɛnɛ kɛnɛ kan, an ɲɛ b'i la i ye cogo min na. Bon, ne tɛ nin dɔn, wa n b'a jigiya mɔgɔ caman tɛ nin dɔn. Ɔ, yala i bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ? E yɛrɛ filɛ i ye cogo min na nin ye, i bɛ se ka ɲɛfɔli jumɛn k'an ye i ye cogo yɛrɛ kan, an ka se k'o faamu, yala an ka don kuma kɔnɔ? Morikɛ, o ɲininkali diyara n ye. I ni sɛnɛ. N b'i fana fo. Aw minnu sigi bɛ yan, maa min b'i ka so, i b'i kɛ kungoda la, i b'i ka buguda la, i tɛ dɔn, i tɛ ye, aw de bɛ se ka mɔgɔw jira diɲɛ na. Kosɛbɛ kosɛbɛ. A ka ɲininkali diyara n ye. Sɔnni n ka ɲininkaliw jaabi, n bɛ jamana fo, ka jamana maaba bɛɛ fo, n bɛ maa bɔ bɔ maa na, kɛrɛnkɛrɛnya an ka président, an b'a fo ani cɛsiri. Tulo b'i la. A n'a ka gouvernement bɛɛ, an b'u bɛɛ fo. Jamana mɛ nɔgɔn, bɛɛ b'a kalama. An bɛ dugawu k'u ye fana. Jamana mara ni hakili min ye, Ala k'a d'u ma. A ka kɛ ten. Jamana mara ni hakili min ye, Ala k'a d'u ma. A ka kɛ ten. Jamana marabaa ɲumanw, Ala k'o d'u ma. A ka kɛ ten. Morikɛ, min n'i ka ɲininkali jaabi, ne ye Mamadu Buwarɛ ye. A faamuna. N tɛ maa dogolen ye. N sigira yɔrɔ o yɔrɔ, n dɔnna. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Wa n sen bɛ n fa sen danɔ de la. Ne yɛrɛ tɛ n fa fiɲɛ n'a jɛya dɔn. N'anw ye kɔrɔdugaw de ye. Ne yɛrɛ wolola ɲɔnɔ kɛ mɔ ɲɔnɔ, mais minnu ye ne fa dɔn, u kun bɛ na ne fa yɔrɔ o yɔrɔ, u bɛ tɛgɛrɛ fɔ a ye, a bɛ kɔrɔduga dɔn kɛ. N'o tɛ, ne yɛrɛ t'a dɔn. N ba de bɛ to k'a baro bɔ n ɲɛna fo ale bɛ maloya. Wa ne tɛ maloya ne yɛrɛ ye. Donc ni ne y'a faamu, ni tamasiyɛn ninnu ye kɔrɔdugaya Nin ye tamasiyɛn. kɔrɔdugaw kɛ tamasiyɛn de ye. Ne yan tɛ. N'i ye maa, n'i ye nin labɛn ye maa mun na Segu, a tigi t'i ɲininka ko ale ye mun maa ye. A dɔnnen don Segu. Ɔ, kɔrɔduga jɔyɔrɔ ye jumɛn ye an ka société kɔnɔ? An ka sigida kɔnɔ. Kɔrɔduga jɔyɔrɔba de bɛ yen. I bɛ se ka ɲɛfɔli jumɛn k'a Ne ye o bi la? tɛ. Ko o ko bɛ yen n'a tun ye mɔgɔw kamana gan, ko nin tɛ se ka kɛ, ni kɔrɔdugaw kun y'u kɛ fara ɲɔgɔn kan kɛ, k'a laada kɛ, o ko bi o Ala bɛ na n'o ko ye. I b'a fɔ ko kɛnɛkanko ko de bɛ dilan e ku. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Bi tɛ. Kodɔnna bɛɛ b'a kalama. Mais nin y'anw kɛ sin de ye. N'an bɛ taa diɲɛ kɛnɛ o kɛnɛ kan, an ka kan k'a kɛ n'an na kɛ an faw fɛ. Kosɛbɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. I ye ɲɛfɔli kɛ kɔrɔdugaya la sisan. Jati. A ye hakili jigin an ka ngara dɔ la, ani an ka sɔnkɛla dɔ la, n'u b'a fɔ ma kɛnɛ sari kucala, n'o ye Abulayi Jabate ye. Ale b'a fɔ ko ko kɔrɔdugaya min filɛ nin ye, ko kɔrɔdugaya ye anw fasaw ye. Ko nka k'u u ye fasa bɛɛ lajɛlen lagosi. Ko k'a sɔrɔ gɛlɛya mɛnɛ na, anw fasaw bɛ wele, u bɛ jɛ ka laadaw latigɛ, dugu gɛlɛya bɛ ban pewu pewu. Pewu. O ye i ka nin kuma in de ye hakili jigin Abulayi Jabate o dɔnkili la. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Ɔ, an ye o faamuya. Ɔ, o la sisan, i bɛ se ka tɛmɛ n'i ka ɲɛfɔli ye. I ko i tulo bɛ kuma dɔw la réseau sanfɛ. Ɔ, i bɛ fɛ ka mun fɔ o la? Ka preuve d'aw ma k'a fɔ jo tɛ se ka jo si tɛ dugukolo kan ni seba ye, n ka preuve d'aw ma wa. Jo si tɛ, Mali dɔrɔn tɛ, Kɔnɔwari dɔrɔn tɛ dɛ, Mali dɔrɔn tɛ dɛ, dugukolo jo si se t'a kelen pe ye, se t'a si ye. Ɔ, an tɛ preuve di. الدليل قل هاتوا برهانكم الدليل, parce que jo kelen tɛ yen ni anw hadamadenw de m'a dilan. Jo kelen ni se bɛ jo ye, a fana ka fɛn ni cinin dɔw yira an na k'a y'o da, hali a k'a fɔ k'a ye joni cinin dilan. An de tɛ se k'a fɔ dugukolo jo bɛɛ ma, dugukolo yɛrɛ jo bɛɛ. Anw de y'aw bɛɛ dilan. N'anw tun tɛ, jo kelen tɛ ye dugukolo nin kɔ kan yan n'anw hadamadenw tɛ. Ala ye se kɛ anw de ye, an de bɛ aw dilan. I ye fɛn min dilan, i ka fisa o ye. Ka n'i majigin o ye, n'i majigin o ye ka fɛn ɲini o fɛ ko ka fɛn k'i ye, wala k'i kisi, wala k'i mako dilan, hali began ka fisa i ye. Ɔ, i bɛ fɛ ka mun fɔ o la? O classe ko boli tɛ tiɲɛ ye, ko boli ninnu, ko anw yɛrɛw de b'u dilan, ko anw bɛ fɛn mun dilan, anw bɛ se ka taa majigin o ye cogo di? Han, n tulo b'o kuma fɔ kan de la. O tiɲɛ don, anw bɛ boli dilan. Minnu b'a fɔ ko anw bɛ boli dilan, olu nana ni u bɛ kuma ni mun kan, n'o ye kuranɛ ye, olu nana n'o ye yan ka boli to yan. Jɛni ye kuranɛ dilan? N b'u ɲininka o la. Jɛni ye kuranɛ dilan? Ni maa min ye kuranɛ dilan, a seere ye mun ye? A k'o di k'a fɔ karisa de ye kuranɛ dilan, a seere ye nin ye. O kɔfɛ, jɛni ye kuranɛ sɛbɛn? N'a sɔrɔ kuranɛ de sɛbɛnna Ala fɛ k'a jigin ka bɔ san na ka na, u k'o dalilu d'an ma. I n'a fɔ sanji bɛ jigin cogo min. Ɔhɔ, an mago b'o dalilu la. Ne tɛ kuranɛ jugu ye dɛ, ne ye silamɛ ye, ne ye kuranɛ kalan k'a jigin. Ne tɔgɔ ye Mamadu, n jamu ye Buwarɛ ye. Wa Mamadu mun dara n na, i b'a dɔn, morikɛ, ne fa de ka denko gɛlɛyara. A fɔra a ye k'i bɛna den sɔrɔ, i bɛna nin den hakɛ sɔrɔ, i bɛ nin tɔgɔ da arasuru la, kisi ni nɛɛma b'a kira ma. A tɛ tɛmɛ o kan. Ne y'o de ye. Bon, Mali, anw ka laadaw, maa si tɛna se k'a dilan yɔrɔ. U k'a dɔn boli, boli ka kɔrɔ silamɛya ye, a ka kɔrɔ Muhamadu ka taabolo ye. Aw yɛrɛw y'a fɔ a kɛ kuma na, n'i t'a fɛ maa k'i ka seko dɔgɔya, i yɛrɛ kana a ka seko dɔgɔya. Ne y'a ka seko dɔgɔya, e de y'a bila i ka seko la o. Han, karamɔgɔw bɛ ka kuma bɛɛ fɔ bolisɔnnaw ma, bolisɔnnaw bɛ s'u ma. Aw nan'u sɔrɔ u ka ko la, a y'u ka ko gɛn k'a gɛn k'a gɛn k'a gɛn k'a ban pewu. A tɔ ye dɔɔnin y'u bolo. Minnu yɛrɛ b'a fɔ k'u bɛ ka boli jeni, u tɛ ka boli jeni, u bɛ ka jirimaninw de jeni. Anw ye boliw dɔn, anw ye boliw mɛn. Ne yɛrɛ ye boli min kolokolon bolo san 3, san 4, gɛlɛya nana, n ko n bɛ don silamɛya la, o boliw de bɛ ka jeni, morikɛ. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Donc ni ne y'a faamu, a bɛ n'a fɔ boli minnu bɛ kɛ jeni sisan, fɛn min bɛ wele an fɛ laada yɛrɛ la ko boli yɛrɛ yɛrɛ yɛrɛ, n'a bɛ mago ɲɛ, mago ɲɛ boli. Nka boli minnu bɛ yen, ne laadaw don, n'anw b'u dɔn, n'an y'u tɔgɔ mɛn, olu bɛ bila kɛnɛ kan k'olu jeni tan. Dugu boli minnu tun bɛ dugu lakana, o boliw tun bɛ yen o. Dugu caman tun bɛ yen, anw ka Segu, ni kɛlɛ bɛ wulila k'a bɛ taa bɛ dugu kan, a bɛ taa, a bɛ tɛmɛ dugu kan. N'a taara kɔfɛ, a b'a kɔ filɛ kɛ dugu ye. N'a seginna kɛ, n'a seginna kɔ, a mana Jamakɔrɔ, a bɛ segin k'a kɔ filɛ, a bɛ dugu y'a kɔfɛ, a bɛ tile kɛ dugu ɲini, a t'a ye. O boliw tun bɛ yen. Boliw de b'a kɛ. I y'a faamu? Boliw tun bɛ yen, u matarali k'u baara k'a kɛcogo la. Ni kɛlɛ nana k'a bɛna bɛ dugu kan, dikolo bɛ dugu kunbɛn. Bon, sisan mun de ye boliko lagosi ta fo bolitigi yɛrɛ bɛ maloya n'a ka bolitigiya ye? Mun de nana n'o ye tan? O morikɛ, o ɲininkali fana diyara n ye. Fɛn mun nana n'o ye? U nana a fɔ anw ɲɛ yan, boli ti a kuranɛ mun filɛ nin ye, Ala de don. N'i ye ko dɔ kɛ diɲɛ na yan, lahara ko dɔ de bɛ, o de bɛ k'i la. O kuma mun nana fɔ, o tora ka don adamaden fɛ dɔɔni dɔɔni, ka don mɔgɔw fɛ dɔɔni dɔɔni. N'o tɛ, hali bi ne yɛrɛ fa dɔw sara ni bamananya ye. Hali u sa kuma mɛn mɛn fana koyi. Kosɛbɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. U ma sɔn k'a bila. O de nana don a bamananya kɔnɔ dɔɔni dɔɔni dɔɔni. Ne maa kelen tubira, o bɛ dugu maa tɔw lagosi, o b'a yɛrɛ sɔya maa tɔw ye. Diɲɛ ko morikɛ, fɛnw bɛ diɲɛ yɛrɛ la, diɲɛ ko bɛɛ de ye sanga ye. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Boliko sanga de kun taara, silamɛya nanen, silamɛya de y'a fɔri fɔri dɔɔni dɔɔni fo k'a ban. Kosɛbɛ kosɛbɛ. N'o tɛ, an ka bolibaw bɛ yen, u ma di maa ma k'u jeni. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Ne yɛrɛ fa wolola Goma kɛ mɔ Goma. Goma jumɛn? Goma kɔrɔ sisan kɛrɛfɛ. Kosɛbɛ kosɛbɛ, dugukɔrɔba don. Ne fa wolola i ka mɔ ye, k'a ka bamananya bɛɛ kɛ yen. A tubiri de kɛra ɲɔnɔ ye. Kosɛbɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. I y'a faamu? O kuma na, o de nana don bamananya la ka bamananya dun dɔɔni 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 fo k'a ban. Laadaw k'u dun, ka laadaw dun dɔɔni. K'u dun dɔɔni dɔɔni fo ka bamananya fanga ban. Bon, n'i y'a ye u bɛna fɔ ko kuma na ko boli man ɲi, olu nana don an n'a hakiliw de cɛ. Wa adamaden hakili ye donyɔrɔ sɔrɔ a la. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Bon, an di jiginna diɲɛ na, bɛɛ b'i ta fan nɔfɛ. Kosɛbɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. Bɛɛ b'i ta fan nɔfɛ. Kosɛbɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. Ɔ, n bɛ mun dɔn boliko kɔnɔ, n b'o f'u ɲɛna. Boli y'anw ka dilanlen ye dɛ, maa wɛrɛ ma boli dilan, adamaden de ye boli dilan. Ɔ, basi tɛ, kuma min b'i sen na, n'o fana ɲɔ ɲinin don, i ti fɛn min ɲɛ dɔn, n'i k'i b'i kuma a kan, i bɛ fu fɔ. Kosɛbɛ. Parce que a bɛ ka fɔ de ko boli bɛ minnu bolo. Ko u bɛ ka boli in de bato, k'u dabaa ye boli ye. Yala e b'a kalama bolitigi dɔ ko k'ale dabaga ye boli in ye? Kama Ala ye n damu min tulo la, karamɔgɔ o karamɔgɔ ni mɔniw fɔ, i ye kalon fɔ, kalon mun man kan k'i kisi jahanama kɔnɔ, hali ni Ala kira bɛ dumuni kɛ. Hali ni Ala kira bɛ dumuni kɛ, kalon mun b'i don takuma na, o y'o de ye. Maa si m'a fɔ ba ko boli y'anw da. Maa de y'a fɔ ko boli bɛ se ka don anw ni tɔɔrɔ dɔ cɛ. Maa de y'a fɔ ko boli bɛ se ka hɛrɛ dɔ se anw ma. O de fɔra, anw b'o de kalama boliko la, o de ye boliko ye. Bon, aw ko ko boli tɛ se ka fɛn kɛ kuranɛ. Ne tɛ kuranɛ juguya la, ne ye kuranɛ kalanna ye. I y'a fɔ. Ne tɛ kuranɛ juguya la. Kuranɛ bɛ se ka mun dilan? Ne kuranɛ bɛ se ka mun dilan? A jala dalen, i t'a jeni wa? Kosɛbɛ, kosɛbɛ. A jala dalen, i t'a fili wa? Fɛn o fɛn ka di i b'a kɛ, kuranɛ a bɛ se ka mun kɛ? Boli tɛ se ka fɛn kɛ tugun, kuranɛ tɛ se ka fɛn kɛ ten. Ne kuranɛ, ne boli tɛ, ni maa yɛrɛ tɛ, boli tɛ se ka foyi k'a yɛrɛ ye. Bamananw b'a fɔ ko bolitigi de ye boli farinya. Siga t'a la. Wa kuranɛ, i bɛ kuranɛ kalan k'a ban ten, a bɛ se ka mun dilan yɛrɛ ye? Ni e yɛrɛ tɛ. Hali minnu b'a fɔ k'u bɛ yaasi kalan, n'o ye dɔw kɛ taabolo ye, n'i ye yaasi kalan lajɛ, i bɛ yaasi kalan yɔrɔ jumɛn n'i ma joli bɔn? Aa, i bɛ joli bɔn. Han? I bɛ joli bɔn. E bɛ sɔnni kɛ yan. Kosɛbɛ, kosɛbɛ, kosɛbɛ. Komi kow kɛcogo tɛ kelen ye, e bɛn'a fɔ ko nin da ye sɔnni ye, ko e ta t'a ye. Kosɛbɛ, kosɛbɛ. E ta de, e b'a fɔ ko nin da ye sɔnni ye, ko e ta tɛ sɔnni ye. Kosɛbɛ, kosɛbɛ, kosɛbɛ. N'o tɛ, maa ne minnu ma sunamɔgɔw fɔ dɛ, olu minnu ko k'ala deli ye kalo ye, n m'olu kɔni ko fɔ. N'o tɛ, anw minnu bɛ yen k'anw bɛ sɔn moriya ma, anw ni boli sɔnna, ne ma différence cɛ dɛ. Kosɛbɛ. Hali n'i kɛra seku ye, n'i bɛ Ala wele kɔni kɛ k'a di mɔgɔw ma, ne m'a ye ko différence b'i ni bolisɔnna cɛ. Ne bolisɔnna selila ka sun kɛ jaga bɔ, han, ne e seku tɔ, e bɛ Ala tɔgɔ sɛbɛn k'a di mɔgɔw ma, n'i donna alijinɛ kɔnɔ, n'Ala m'a don alijinɛ kɔnɔ, Ala y'a janfa. O ye tiɲɛ ye. E bɛ fɛn mun sɛbɛn a kɔnɔ? Bɔrɛ. E bɛ fɛn mun sɛbɛn a kɔnɔ? I fa tɔgɔ tɛ, i ba tɔgɔ tɛ o. Kosɛbɛ, kosɛbɛ. Laɲini dɔ de don. I bɛ laban kɛ finman de kɛ jɛman na. Kosɛbɛ, kosɛbɛ. A ma yɛlɛma wa? Ou bien i ka bilenman kɛ jɛman na. Kosɛbɛ, kosɛbɛ, kosɛbɛ. K'a kuru k'a d'a ma, a tigi b'a bila a kunna k'a jigi de d'a kan. Kosɛbɛ, kosɛbɛ. Kuma na minnu ko ko boli tɛ bɛn dɛ, ko boli tɛ tiɲɛ dɛ, ne m'a fɔ boli bɛ bɛn dɛ. Silamɛ bolo boli ye haramu ye, bolisɔnna bolo silamɛya ye haramu ye. Kosɛbɛ, kosɛbɛ, kosɛbɛ. O tuma fɛn la jumɛn de ye tiɲɛ ye sa? Tiɲɛ na wa? Aw minnu kalanna mori kɛ, aw de b'o dɔn. Anw bɛ kalan dɛ. Kosɛbɛ, kosɛbɛ. Anw kɔni ye kalan, ne ye kuranɛ kalan k'a jigin, nka n bɛ kitabu den kelen kalan. N bɛ hadisa den kelen kalan. Kosɛbɛ, kosɛbɛ. Nka n ye karamɔgɔw lamɛn. N ye karamɔgɔw lamɛn. Basi tɛ sisan o. Donc e yɛrɛ kɛ jate la o, minnu bɛ ka boliko lagosi, k'an ka laadalafɛnw lagosi, i bɛ se ka kankaridakan jumɛn f'u ye? Mun kosɔn bɛɛ ka se ka to sigi la, an ka se ka ko Mali kɔnɔ yan, min bɛ sira min kan, o k'a ta kɛ bonya ni karama kɔnɔ. N'i k'i ye silamɛ ye, i ka silamɛya kɛ bonya ni karama kɔnɔ. N'i k'i ye sɔnnikɛla ye, i ka sɔnni kɛ bonya ani karama kɔnɔ. N'i k'i ye chrétien ye, i ka chrétien kɛ bonya ni karama kɔnɔ. Parce que an y'a ye chrétien bɛ ka lagosi, bolisɔnnaw bɛ ka lagosi, si tɛ ka si to yen. Bon, an bɛ sigi gɛlɛya ɲɔgɔn bolo. Ladilikan jumɛn de b'i bolo ka ɲɛsin minnu bɛ ka taabolo lagosi ma? Morikɛ, o kuma diyara n ye. N'i y'a ye i bɛ maa jigin maa na, maa mun m'a yɛrɛ to yen, han, kosɛbɛ, n'o ye fɛn f'i ma, o ka kan ka ku i la. Silamɛw yɛr'u lajɛ kɛ. Maloya ko, maa fa ko, maloya mun ka kan ka maa fa dingɛ kɔnɔ, maa bila dingɛ kɔnɔ, n'i ka kan k'i yɛrɛ fa kama, o de bɛ silamɛ bɛɛ kan. Karamɔgɔba ninnu de ko don. Anw mɔrini minnu bɛ senkɔrɔ, olu tɛ dɛ. Kosɛbɛ, kosɛbɛ. Karamɔgɔbaw de ko don. Kuma mun ka kan ka fɔ i su kɔfɛ, an ka bamananw y'o fɔ an ye Segu. Kuma min dɔ ka kan ka fɔ maa su kɔfɛ, o man kan ka fɔ i ɲɛna. Kosɛbɛ, kosɛbɛ. Han? Misali la, i n'a fɔ jumɛn? Voilà. O ye mun ye? U yɛrɛ tɛ ka ɲɔgɔn digɛlɛma yɛrɛ so ka kuma bɛɛ yan. Dɔw kan bɛ ko dɔw ye dɔn kɛ, ko dɔn tɛ bɛn, ko Ala kira m'a kɛ. Olu ko ko Ala kira y'a k'u ka misiri kɔnɔ, ko Ala kira ye dɔn k'a ka misiri kɔnɔ. Kosɛbɛ, kosɛbɛ. Han? Kosɛbɛ. Aw yɛrɛ dama de bɛ kɛ ɲɔgɔn na don o don, hali sisan n'i yɛlɛla u bɛ ɲɔgɔn na. Tɛ ɲɔgɔn lebu. Han? Aw minnu b'a fɔ k'a ye boliw jeni fana, bamananw y'a fɔ an ye bamanankan na ko ɲama tɛ bila basa la, ko jeni ye bilakoro sakun dɔn. O ye tiɲɛ ye. E ko i ye boli dɔ jeni, e den dɔ kɛnɛ karaba, i y'a karaba kun dɔn Ala fɛ yan. I t'a dɔn. Boli ɲama de, i y'a dɔn wa? I t'a dɔn. Aw yɛrɛ dama bila mɛ ɲɔgɔn na, i n'i ka maaba, saya ka kan k'a to a ka fɔ maa min n'i mɔdenw bilala ɲɔgɔn na. Kosɛbɛ, kosɛbɛ. N'a fɔra k'e yɛrɛ n'o bilala ɲɔgɔn na, fo que diɲɛ bɛɛ da don o la bi. Nin tɛ maa fa ko ye Morikɛ. Nin dɔw de ka kan ka fɔ maa si kɔfɛ. Kosɛbɛ, kosɛbɛ. A man kan ka k'i ɲɛna. Kosɛbɛ, kosɛbɛ. Bon, i k'o kuma in, n b'o so dilan ni yɔrɔ min ye. N'i y'a jateminɛ kuranɛ belebeleba yɛrɛ kɔnɔ, a bɛ fɔ ye ko wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Kosɛbɛ. Maa o maa k'i dan bɛ Ala in na ko kelen don, ko mɔgɔ de y'a kɛ ciden ye, k'a ka ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na, k'a kana fara fara. Bon, n'i y'an ka taabolo lajɛ bi, a fɔ anw minnu bɛ ka maa minnu ladege, n'o ye an ka kuduwatu ye, anw ka ɲɛmɔgɔ ye, i n'a fɔ an ka karamɔgɔba ninnu. Kosɛbɛ. Anw de kan k'olu ladege, Kosɛbɛ. olu ka kɛtaw ladege, k'u ka fɔtaw ladege. Mais n'i y'olu ye bi ka tila k'a ye ko Vraiment, i b'a ye, i jigila bɛ tigɛ u la Silamɛya. k'a sababuya kɛ u ka kɛtaw ye. Kɛtaw ye. Vraiment, n b'i ka kuma bolo kɔrɔta n'o ye. Ɔ, o la, kumakan laban jumɛn b'i fɛ, ɔ, ka se ka bɔ kuma kɔnɔ ani i lasana Kamiti Media kan? I bɛ mun fɔ kamitiya fana hukumu kɔnɔna na? N b'a dɔn i mɛnna ka kamitiw lamɛn. I bɛ mun fɔ kamitiw fana ye ani kamitiw ka miiriya kan? N bi hali bi, n bi segin foli kan, n bi bɛɛ fo. Minnu bi laadalafɛnw lagosi, ne bi mun fɔ u ye? N'a sɔrɔ u ka silamɛya ka b'u bolo, komi ne yɛrɛ ka silamɛya ka b'u bolo cogo min, u k'u to yen. kosɛbɛ kosɛbɛ Ne na ko nin na ko in na, nin ye ne fa siya de ye. kosɛbɛ kosɛbɛ Ni n wulila diɲɛ kɛnɛ o kɛnɛ kan, nin si kɛnɛ na, n bi taa n'a ye. Hali n'a sɔrɔ ni kuranɛ bɛ taa, n bɛ taa n'a ye. kosɛbɛ kosɛbɛ Sabu ne fa ma n yɛrɛ suya a fa ma, ne fana tɛna n yɛrɛ suya fa ma. I y'a faamu? An bɛ mun f'u ye? U ka bolitigiw to yen, u k'u ka sɔnni kɛ. Maa si tɛ jamana in kan yan, han, fila, boso, bamanan, dafin, maraka, n'i ma sɔnni kɛ, i bɛ kɛ maa dɔ y'a kɛ. Siga t'a la. Kumana, u ka boli sɔnnaw to yen. Parce que silamɛya ye diinɛ ye yan. Kosɛbɛ, u ka boli sɔnnaw to yen. Si kana don si gasi la. Jamana ɲɛmɔgɔw y'o de fɔ. kosɛbɛ kosɛbɛ Kumana, anw minnu bamanan minnu bɛ yen, n'u bɛ boli sɔnnaw yɛrɛ tɛ se maa ma, ne kɔni m'a mɛn. kosɛbɛ kosɛbɛ Ne yɛrɛ bɛ se ka karamɔgɔ min fɔ k'a waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ, a ko ne dama la dɛ, o ye Fariku ye. Kabini ne ye Fariku tɔgɔ mɛn don min, k'a daminɛ wete ko la ka na fɛn na, n m'a tɔgɔ mɛn a si la. Politiki ko la. Politiki ko la, n m'a mɛn a na. Ɔ, ne hakili la, se Fariku bamanan yɛrɛ dɔnna don. Kosɛbɛ A b'a yɛrɛ dɔn. Kosɛbɛ Yɛrɛ dɔn de bɛ maa bila o kɔnɔ. Ne man kan ka don nin na, n ka kan ka don nin na. kosɛbɛ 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 Ko o ko, a bɛɛ dilanbaa bɛ yen ka sɔrɔ i tɛ. kosɛbɛ kosɛbɛ Kumana, n b'a ɲini u fɛ, u ka bɛɛ to i ka minɛ kɔnɔ, bɛɛ ka taa n'i ka sira ye. Kosɛbɛ. Ɔ, o la, ɔ, kamitiw bɛ miiriya min kan, n'o de y'an ka laadalako ninnu ye, yala e y'a faamu cogo jumɛn na? Bon, kamitiw, ne ye mun faamu kamitiw la? Kamitiw yɛrɛw ye kalanbaabaw de ye. U ye kuranɛ kalan k'a dɔn, u ye bibiliw kalan k'a dɔn, ka sɔrɔ ka ɲinini de k'a kɔnɔ. Adamaden, n'Ala ye hakili d'i ma, a fɔra k'i ka ɲinini de kɛ. kosɛbɛ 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 U ye ɲinini de k'a kɔnɔ. A ye mun fɔ an ye, n'an b'o lamɛn a fɛ dɛ, kɛnɛ silamɛya ye fiɲɛ mun b'a la k'o ye, kɛnɛ chrétien ye fiɲɛ dɔ de b'a la k'a ye. Ne mun dara a la, i bɛ n'u nɔfɛ. kosɛbɛ kosɛbɛ Kɛlɛ tɛ. kosɛbɛ kosɛbɛ Ne mun ko i mɛ da la, kɛlɛ tɛ. Aw ko k'a ye kuranɛ dɔn, kamitiw k'a ye kuranɛ dɔn. Ɛ, kamitiw yɛrɛ ye ne kamana gan silamɛya ko la ko morikɛ. A, cogo di? Kɛ da mun kan? Aw ko a y'a jira ko kuranɛ tɛ Ala ka kumakan ye. Kamitiw m'o fɔ? kosɛbɛ kosɛbɛ Aw ko kuranɛ tɛ Ala ka kuma ye, kuranɛ kalannaw bɛ yan. Wa fɛn o fɛn bɛ kuranɛ kɔnɔ ani hadisa kɔnɔ, a bɛɛ sɛbɛnnen don k'a walawala. kosɛbɛ kosɛbɛ A sɛbɛnnen bɛ yen, morikɛ, e b'a sɛbɛnnen dɔn. kosɛbɛ kosɛbɛ Karamɔgɔba fana b'a sɛbɛnnen dɔn. A ye sigi, a kɛ débat kɛ kɛnɛ kan k'a ye. kosɛbɛ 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 Dalilu b'a jira ko kuranɛ bɔra Ala yɔrɔ, u kɛ na n'a ye. kosɛbɛ kosɛbɛ Anw kɔni tɛ kuranɛ juguya la dɛ. Ne kɔni b'o fɔ bɛɛ, morikɛ, n bɛ sa n'Ala mɛ si dɔgɔya ma, n bɛ sa seli la, n bɛ sa sun na. kosɛbɛ kosɛbɛ Hali n'a sɔrɔ n digɛlen don a la, ne tɔgɔ dara mun kama, o mun na, o kama ne bɛ silamɛya baara kɛ fo ka taa se Siga t'a la, i mɛnna ka nin fɔ n ɲɛna yɛrɛ de, i mɛnna ka nin Nka fɔ. Kamitu, ne kɔni bɛ mun fɔ a ye, n'a d'a ma la ko a ta in ye tiɲɛ ye, a y'a jija. kosɛbɛ kosɛbɛ Sabu an ka bamanan, bamanan bɛ ko dɔ dɛ, morikɛ. An ka bamanan cɛkɔrɔbaw y'a fɔ an ye ko kalo mana san 1000 kɛ ka boli, ko ni cɛ wulila tile kelen, ko a bɛ kɔ a la. Ayi, Ne bɛ ka a bɛ jigin ne dusukun na kuma bɛɛ, n k'o ta in de y'o ye. kosɛbɛ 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 Sabu ni karamɔgɔ m'u jija fo k'a kɛ ko an tɛ kuma kamitu fɛ k'olu ye kafiri ye, kafiri mun ye ko i ka kuranɛ dɔn ka tɛmɛ i kan, a bɛ bɛn n'o ka kuma. Siga t'a la. N'i y'a ye n'u ma kuma, i bɛ kalo de kan. kosɛbɛ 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 A bɛ bɛn n'o ka kuma dɛ, morikɛ. Bɔrɛ. Kafiri kunfin, i mɛ kan ka kuma wɛrɛ fɔ ne ye don kɛ diinɛ na kɔ. kosɛbɛ kosɛbɛ Nka maa mun y'i ka kuranɛ dɔn ka tɛmɛ i yɛrɛ kan, gɛrɛ o la, a ka kuma. Siga t'a la. Lala n'e m'a sɔrɔ, a b'i sɔrɔ. Siga t'a la fiyewu. Bon, O la, kumakan laban jumɛn b'i fɛ ka kuma kuncɛ? N bɛ kuma kun cɛ ni mun ye? N balima bɛɛ, Mali bɛɛ, maliden bɛɛ de y'anw balima ye. Sabu n'i y'a mɛn kɔrɔduga, maa lawoloma tɛ kɔrɔduga fɛ. kosɛbɛ kosɛbɛ Maa bɛɛ ka kan kɔrɔduga ye. kosɛbɛ kosɛbɛ Wa kɔrɔduga ni maa bɛɛ bɛ tulo kɛ. kosɛbɛ kosɛbɛ Sinankunya b'a ni maa bɛɛ cɛ. kosɛbɛ kosɛbɛ Dɔw bɛ nin dɔn, dɔw t'a dɔn. kosɛbɛ kosɛbɛ Sinankunya kɛrɛnkɛrɛnnenyaw bɛ yen, komi an ni jamu dɔw ni siya dɔw, olu bɛ yen, mais sinankunya bɛ kɔrɔduga ni maa bɛɛ cɛ. Siga t'o la. N'i ye kɔrɔduga ye dɔrɔn, hali n'i dusu kasilen don, n'i ma yɛlɛ, o b'a sɔrɔ i si bannen don. Siga t'a la. Morikɛ, kuma ye nin ye. Siga t'a la. Mɔgɔ mɔgɔ ye an filɛ Kamiti Media kɔnɔ nin sanga in na, an b'a bɛɛ fo ka tila kɛ an kɛ mɔgɔ lasɛnɛnen ye, n'o ye Mamadu Buwarɛ yɛrɛ ye, k'a yɛrɛ fo k'a waleɲuman dɔn. A sɔnna kɛ a sen bɔ a yɛrɛ kɔrɔ ka na Kamiti Media kan, ka na miiriya min b'a la faso taaɲɛko la, ani hakilila min b'a la jamana bɛ se ka basigi cogo min na, ani an ka laadaw bɛ se ka segin a nɔ kɔrɔ ma cogo min na. O n'a ta bɛɛ, k'a yɛrɛ to silamɛya fana kɔnɔ, a sɔnna k'o kɛ cogo min na, an b'a fo k'a barikada kosɛbɛ. Ko nin ka kɛ ko daminɛnen, nin kana kɛ ko bannen ye. O kumana, ka laban k'a ɲini maliden cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen fɛ, an ye kuma min kɛ bi, ko kuma na fili tɛ ban. Ni fili min yera kuma na, ko an bolo fila b'an kɔ aw ye, ko an m'a dabɔ fiyewu ka maa si dusu kasi, an m'a dabɔ fiyewu ka maa si futinɛ. Miiriya min b'an na, an nan'o de lase. Nka n'i ye kuma daminɛ ka ban, kuma la fili tɛ ban, bɛɛ bɛ kuma faamu ka taa hakilila kan, k'o hakɛto ɲini ka Mali cɛman, Maliden cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen fɛ. O tuma na, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo, ka silamɛw fo ni silamɛya foli, n'o de ye salamu aleykum warahmatulahi wabarakatuhu, ka kerecɛnw fo ni kerecɛnya foli, n'o de ye aleluya, ka faso ani bulondaw de fo olu cogo la, n'o de ye aw ni jɔn ma kɛ jɔn k'a sabati k'a bama k'a to a ma ko k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.